An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔwɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siranya kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni la sotuma bi biye ndɛnɛ ye dɔ furaja daminɛ don fɔlɔ don bi ndɛnɛ bɛnnen bɛ nazara san kalo 8 na utu kalo biyo tile 2 ye ka bɛn 2021 san ma farafin kalo min y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ seliba kalo la biyo tile 23 ye jate la san kalo 12 don hijira san 1442 san dugo de bi kɛ Ala ka ɲɛ ka dama bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na bi dabɛ maaw ye sunɔgɔtu ye wulikajɔ sigiyɔrɔma camanba de kɛra dɔ faraɲɛ in kɔnɔ na ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la lakanabaliya hukumu kɔnɔ na wulikajɔ kɛra ka ɲɛsin dugu min bɛ yen n'a bɛ wele ko Kanjuru Suara marabolo kɔnɔ na cɛ dɔ kɛra dɔ sababu ye o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la sanji ale bɛ ka gɛlɛya samani ka se maa caman ma kuna singo kana kunungo fɛ yɔrɔ min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye misɛnni maa 3 ni tora ji la o ko kɛra cogo min la kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la Mali ministre ɲɛma n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Dr Shukal Kokala Maigala ale sugandilen kɔfɛ ka ka ministre ɲɛma ye dandigali min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'a kan k'o kɛ a ka baaraw taabolo la o kɛra fɛ dɔgɔfuraɲɛ in kɔnɔ na kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la ninnu de bɛna ka kunnafoni kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara na lasɔma balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a lɔn k'a fɔ bi ɲɔnɔ lamini kɔnɔ na dabɛ maaw ye bi sunɔgɔtu ye jumadon wulikajɔ kɛra ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na dugu min bɛ n'i y'a sɔrɔ tali kɛ Dɔngɔbugu ka se Kɔlɔdugu ma an b'a lɔn k'a fɔ marifatigi dɔw de nana ye n'o ye jariwala tigilamaw ye kana maaw sɔrɔ k'a fɔ dugulamaw ye ko tile 3 dama de b'u bolo k'u ka minɛnw cɛ joona joona ka dugu ninnu bila n'o tɛ k'olu bɛ n'u sɔrɔ ye k'a bɛ gɛlɛya dɛ an b'a lɔn k'a fɔ kabini u y'o kuma fɔ u bɛ marifaw la sigidalamaw kɔni ja siranna maaw ye wulikajɔ ta o yɔrɔnin bɛɛ la k'u ka minɛnw cɛ ka dugu in bilali daminɛ n'i ye jateminɛ bi nin n'a ɲɔgɔnna caman de bɛ ka kɛ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na bi bɛɛ lajɛlen bɛ k'i yɛrɛ ɲininka yalima ni ko in tora tan jɛni de ye jamana ɲɛmaa ye jamana in mara bɛ jɔnni bolo bi jamana in bɛna se ka mara cogo jumɛn de la bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ ɲininka la kuma kolomara tɛ dɔ dugu ninnu kɔni an bɛ don min ko bi k'u bɛna ɲini k'i ka tomo in kama k'a sɔrɔ kɛ maaw kɔni b'a la k'u sigiyɔrɔ bila Ala ni jasira ya sababu ye marifatigi jɛkuluw ka wulikajɔ fɛ ka ɲɛsin duguw ma an bɛ dugawu kɛ wulikajɔ minnu bɛ ka taa ka ɲɛsin an ka jamana ma bi basigibaliya hukumu kɔnɔ na Ala k'an ka jamana don waleyajugu kɛbaaw kalodibi la n'an bɔra ye ɲɔnɔ dugu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o mara o ye commune min bɛ yen n'a bɛ wele ko commune Torodagago B6 marabolo kɔnɔ na dugu min bɛ yen n'a bɛ wele ko B8 jumadon sufɛla fɛ marifatigi dɔw de wulila ka taa du dɔ kɔnɔ na du yɛrɛ an b'a la k'a fɔ u tun b'a la ka maa min ɲini o ye Adama Konare de ye u taara i ka dɔn k'a fɔ u t'a dɔn u bɛ Adama yɛrɛ u taara maaw sigilen sɔrɔ du kɔnɔ na o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen u ye marifa da don maa 2 ni ka sin ka mugu ci u la ten i ka dɔn u ma Adama yɛrɛ sɔrɔ nka a ka den ka taa se a balimakɛ den olu 2 de tun bɛ an b'a la k'a fɔ u ye marifa ci olu la o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la tuma min na n'o kɔni kɛra u jɔngina i ka dɔn kelen ka jɔngini d'a ma ko a la kelen dɔ in kɔni an b'a lɔn k'a fɔ ale kɔni bɛ furakɛli la nin waati na labitani an b'a lɔn k'a fɔ tuma min na nin kɛra maa caman ka fɔ la basigibaliya kɔni ɲɔnɔna lamini bilen o tɛ fɔ bɔ o kɔni taara ka fɔ da sa nka k'a kɛ bi dugu ni dugu ka tila ka kɛ bi mara tɛ yen bilen ni min tɛ ba fɔ alihamudulilayi bi o waati kelen kɔnɔ na wele bila n bɛ ka dɛsɛ e ka dɔn dugu dɔw bɛ ka minɛ fɛɛrɛ bɛ ka tigɛ cogo bɛɛ lajɛlen kan ka jamana ɲɛmaaw ladɔnniya sugu bɛɛ lajɛlen la u bɛna taa an b'a la k'a fɔ gɛlɛya kɔni a b'a la ka kɛ komiso suwa bɛna da fara kura bɛ ka ko ka fara kan ni wulikajɔ ma kɛ joona an b'a la k'a fɔ nin kɔni y'i ka dɔn k'a fɔ sigi kɔni a tiɲɛni kɔni maa t'o fɔ bilen maa caman ka fɔ la sɛnɛ kɔni an t'o kuma fɔ bilen dɛ maaw yɛrɛ de bɛ Ala deli u bɛ se ka fiɲɛ sama cogo min na forow yelen bɛ ka to yen maa tɛ ka se ka taa ye waati kelen kɔnɔ na mara bɛ jamana ɲɛmaaw bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya n'i y'a sɔrɔ sɔrɔdalakaw ye bɛɛ lajɛlen bɛ ka ɲininkali kɛ bi dununkɔrɔ n'ale kasira sangafo jamana olu kan ka samɛ bibi na Mali kɔni kɔnɔ na bi fasoden bɛɛ lajɛlen bɛ k'i dasin Mali basigibaliya bɛ cogo min na bi o kɔni taara ka fɔ da bɛɛ lajɛlen bɛ kuli la an bɛ dugawu kɛ walejugu kɛbaa minnu bɛ nin waleya ninnu ta ka jɛsi an ka jamana ma yarabi Ala ka jamana in ni k'a basigi ni k'a nati n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ Sogolo marabolo kɔnɔ na dugu min bɛ yen n'a bɛ wele ko Kanjuru kunnafoniw tun carila dɔgɔfuraɲɛ tɛmɛnen na k'a yira k'a fɔ cɛ dɔ ale su yira a faamɛ fakojugu la ka marifa kisɛw ci a la ka tila ka kandigɛ bɛɛ lajɛlen kun ko jariwala tigilamaw de don
an balona k'a fɔ kɔfɛ a ɲɛ tilala ka sɔrɔ a yirala k'a fɔ ko nin cɛ min n'a falen filɛ e k'a dɔn ko a ni cɛ wɛrɛ de tun bɛ e k'a dɔn k'a fɔ dugu kelen kɔnɔna kanjuru ye ale tun ye muso bila o kɛra mun kɛ ni cɛ in ni y'a sɔrɔ min falen filɛ o ye muso in ta mun kɛ fo muso in ye den fila ɲɔgɔnna sɔrɔ o ye ale nimisara kɛ muso in nɔfɛ a ko nin kɛra cɛ in mana fɛn o fɛn ta ɲuman o ye ale bolo juguman ye hali n'u sigira dugu foroba kuma na e ka da ka kuma fɛn o fɛn o si tɛ kɛ ale ɲɛkɔrɔ kuma ye k'o sɔrɔ kɛ ale muso kɔnɔ ale ye min bila wa a y'a bila de dɛ sigiɲɔgɔnmaw ka fɔ la a y'a bila de ale ka sɔrɔ k'a ta o kɔni kɛra sa a y'a dɔ an b'a dɔn k'a fɔ dɔgɔfɔlɔnya tɛmɛnen na a taalen a ka foro la ka taa ni marifa y'a nɔfɛ ka taa cɛ bonya nin na ka taa marifa cɛ la cɛ ka bɛ girin ka tila ka marifa wɛrɛ cɛ la ka marifa cɛ la fo siɲɛ 3 an b'a dɔn k'a fɔ ka tila ka muru bɔ a kunna k'a kantigɛ o kɛra i ka dɔn k'a fɔ a cɛ ka foro yɛrɛ kɔnɔna na a ye cɛ fa a ka foro de kɔnɔna na a taalen a ka foro lajɛ kunnafoniw na o y'a sɔrɔ dɔ de dogolen bɛ n'i y'a sɔrɔ mɔnikɛla dɔ ye bosolaka ale kɔni tu kɔnɔna na kabini ale waleya ye ale siranna ka bɔ ale kɔni y'a to yen sa k'i dɔn ni k'a fila ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ waati min na a segira ka taa so a kɔ segilen kɔfɛ mɔnikɛla in de nana ka na foro in kɔni lajɛ yen sa ka sɔrɔ ka segin ka taa so ale yɛrɛ ma sɔn ka fɛn fɔ tuma min na kunnafoniw cayara u ye kunnafoniw d'a ma k'a fɔ ko jadiwaleya tigɛlamaw na kɛ nin kɛ yɔrɔ in na ka bɛɛ lajɛlen to dabaliban kɔnɔ na an b'a dɔn k'a fɔ ko siga kɛra la cɛ tun ye ni cɛ ma ye maa min y'a kɛ a yɛrɛ somɔgɔw tilala u sigalen tun bɛ a ni cɛ olu y'a ɲininka ko n'a sɔrɔ wulikajɔ min kɛlen filɛ e ka dɔn ni nɔ b'a la i tɛ wuli ka taa jamana kɔnɔ na kosɛbɛ ka cɛ tun n'a ɲɛma dɔ fɔlɔ dɛ a ko ale nɔ tɛ foyi la u tora o kɔni de la sa ka sɛgɛsɛgɛliw b'a la ile sigi sen kan fo min y'a ye o nana i dama siɲɛ k'a fɔ ko maa si ma kɛ ko jadiwaleya tigɛlamaw tɛra ko ale yɛrɛ de y'a ye ko a y'a kɛ tuma min na n'o kɛra maa min y'a kɛ o ka sɔrɔ ka tɛgɛ da kan ni k'a fɔsɔn nin waati n'a kunnafoniw na a bɛ ɲɔnɔ lakana tigɛlamaw olu ka bolo kan an bɛ dugawu kɛ nin n'a ɲɔgɔnna fɛn o fɛn bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ na maa caman ka fɔ la ko nin kɛlen k'u kun man ka to a ka taa yen yɛrɛ k'i ka dɔn ko fɛɛrɛ kun kan ka tigɛ ka se k'a yɛrɛ kasara nin na de min ye ka dɔn k'a fɔ hakilisegi ye an bɛ fɛn min fara an bɛ lere kan tiɲɛ don n'a fɔra k'a fɔ muso ko k'a kuma ka ca e de y'a bila fɔcogo la ye e ka dɔn n'a ma ɲɛ k'a fɔ i nimisalen b'a nɔfɛ e kun b'a ta sɔnni dɔ k'a ta nga fɛn bɛ fara an bɛ lere kan an bɛ dugawu de kɛ ala k'a kelen ɲuman d'a ma n'an bɔra yen an b'a dɔn k'a fɔ an lakanabaa minnu bɛ farabugu bi n'i y'a sɔrɔ ye farabugukaw fɛ sɔrɔsilaka minnu bɛ yen olu kɔni bila ma i ka dɔn k'a fɔ damakasi bolo kan u b'a jira k'a fɔ sanga ni waati bɛ kɔn ni dugudenw ka kɔrɔfɔw la k'a jira k'a fɔ olu kɔni dabali bannen bɛ bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ jamana kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya sɔrɔsiw yɛrɛ ka hukumu kɔnɔna na n'aw bilala ka taa i ka dɔn k'a fɔ yɔrɔ la gɛlɛya banni kama ko kalo wɔɔrɔ de don olu taara kabini décembre kalo tile 24 tɛmɛnen in na fo ka na se an bɛ yɔrɔ min na bi kalo wɔɔrɔ tɛmɛna olu bɛna taa kalo 8 de la taa bɔnɛ si bɔnɛ dɛ olu ka taliko kuma u t'a la ka fɔ wa olu bɛ fɛn min fɛ e ka dɔn n'i y'a jateminɛ bi jamana kɔnɔ na kɛlɛkɛcɛw ka yɛlɛma a bɛ kɛ sababu ye ka dili kura de don dɔw bɛ taa olu ni fanga dɔ bɛ taa aw yɛrɛ bɛ bɔ a bɛ taa yɔrɔ dɔw la k'o de kan ka kɛ nka an bɛ yɔrɔ min ko bi olu kɔni sɔnni kalo 8 kalo 9 kun dalen b'o kan ta tigɛ bɔ si tigɛ bɔ olu kɔni taliko kuma tigɛ fɔ ko ni fɛɛrɛ ma tigɛ ka yɛlɛma don kow taabolo la bi k'a dɔ bɛ dɔ la gɛlɛya bɛ sɔn ka don kow la ko ni nin ɲɔgɔnnaw ni ninnu de cayara o dɔ bɛ dɔ la i b'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya kɔni min ye ka dɔn k'a fɔ basigi yɛrɛ min bɛ n'u b'o kama a bɛ kɛ sababu ye n'a bɛ f'u yɛrɛ fɛ a dɔw la yalima ɲinɛ kelen turu kɔ an bɛ dugawu de kɛ min y'an ka jamana basigi n'a kolo suma ye o bɛ sabati sira o sira fɛ ala ka jamana in bila o sira kan n'an bɔra yen an b'a dɔn k'a fɔ Pogo marabolo kɔnɔna na yɔrɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ wele ko Bugu wɛrɛ o min tun bɛ yen n'i y'a sɔrɔ kabini kumajɛ jadiwaleya tigilamaw tun dalen bɛ u daga o yɔrɔ in de la e ka dɔn ko f'u ka o dugu maaw ka sigi d'olu ma gɛlɛya la wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra waati min na an b'a dɔn k'a fɔ maa ɲɛmaw dɛsɛra o yɔrɔ ninnu ka se k'a lakana kɔni sabati e ka dɔn dugulamaw kɔni y'u pan u yɛrɛ ye ka fɛɛrɛ bɔlen tigɛ jadiwaleya tigilamaw u kɔni y'a kɛ de hali n'olu bɛɛ lajɛlen kɔni si bɛ tunu f'u ka dugu in kɔni ka se ka wulikajɔ ta ka ɲɛsin dugu ma o kɔni kɛra so ye dɔgɔfurancɛ tɛmɛnen na u ni dugulamaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ u kɔni kɛra so ye dugulama ninnu u ka wuli ka dugu in yɛrɛ k'a to yen pewu e ka dɔn ka taa dugu wɛrɛ la kɛrɛda fɛ ka taa sigi yen maa caman ka fɔ la bi e ka dɔn o maraw kɔnɔna na ka taa se ɲɔnɔ segu marabolo yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bi maa caman bɛ yen bi minnu b'a yɛrɛ k'a fɔ ko bi n'i y'olu bila bi olu mago bɛ fɛn min na bi ka yafa ɲini jamana kunnigi kɔrɔ fɛ k'a sɔrɔ kɛ olu de ye wulikajɔ kɛ kulu ye k'a yɛrɛ k'a fɔ k'u tɛ bi e ka dɔn jamana kunnigi min tɛmɛna olu t'a ka ko foyi la k'a sɔrɔ kɛ ko lakanabaliya waralen bɛ nka an bɛ don min na ko bi k'olu bɛ yafa ɲini bi jamana kunnigi kɔrɔ fɛ Elhaji Burubakari Kɛta bi tiɲɛ na ala ka k'olu bɛ fɛn min fɔ kununko ka fisa ni bi ko sigara t'o la maliden bɛɛ lajɛlen bolo an bɛ dugawu kɛ yarabi ala an ka jamana basigi bɛna sira o sira fɛ ala ka jamana in bila o sira kan n'an bɔra yen an b'a dɔn k'a fɔ mali minisiri ɲɛmaa Dr Shukal Kokala Mayiga ale sugandeli kɔfɛ ka minisiri ɲɛmaa ye ale tun bɛ CNT ɲɛkɔrɔ ka taa i ka dɔn k'a fɔ koba minnu kan ka k'a fɛ ka t'olu bali dantigɛ
an balana k'a fɔ a tilalen k'o la nanzarakan na a tilala ka kuma kumabaw fɔ bamanankan na Choguel Koka la Maïga kuma min fɔ baaraw taabolo la an k'a lamɛn. Kuma minnu fɔra palais kɔnɔ ne ye plan d'action min présenté o ye k'a fɔ CNT min bɛ assemblée nɔ na baara min kan ka boloda pour que transition in a bɛ laban don min na maliyɛnw ka se k'a fɔ ko u bɛ min kɔnɔ o de kɛra transition in a bɛ taa taabolo 4 de ba taabolo 4 a taabolo fɔlɔ ye mun ye u b'a fɔ a ma ko le renforcement de la sécurité ka lakana sabati ka dɔ fara lakana kan ka lakana sinsin Mali kɔnɔ a taabolo filanan ye mun ye ka yɛlɛma dɔ ko la ka sariyaw changer ka Mali refonder ka Mali kura a soubassement a bɛ sigi min kan k'o dilan a taabolo sabanan ye mun ye ka élection ɲuman organiser pour que ni transition banna président min bɛna sigi maliyɛnw bɛɛ ka se k'a fɔ o y'an ka président ye an sɔnna a ka élection ma sɔsɔli ma k'a la parce que élection jɛra a taabolo naaninan ye mun ye a fɔ ko bonne gouvernance o kɔrɔ ye mun ye ka jamana maracogo ka yuruguyurugu kɛlɛ ka corruption kɛlɛ ka baara di denmisɛnninw ma ka syndicats fana olu ni gouvernement ka se ka bɛn ko dɔ la dɔw ka bɔ grève la pour que maliyɛnw hakili ka se ka sigi o plan d'action in a labɛnlen don a bɛ sira 4 de ta mais o sira 4 a sigilen don min kan soubassement yɛrɛ ye mun ye soubassement pilier 3 de b'a la a fɔlɔfɔlɔ o ye pilier sécuritaire c'est-à-dire lakana de kan ka sabati ni lakana ma sabati jamana kɔnɔ foyi tɛ se ka kɛ le pilier politique réforme institutionnelle ka sariyaw yɛlɛma ka constitution yɛlɛma ka Mali kura o soubassement ka se ka sigi ani le pilier social o kɔrɔ ye mun ye gouvernement ni syndicats u ka to négociation la dɔw ka bɔ grève la pour que gouvernement ka se ka baara kɛ hakili sigi la o de kama an ko ni ye jamana lajɛ Mali i n'a fɔ banaba de b'a la o bana in pour que a ka furakɛ furabaw minnu kan ka sɔrɔ o ye lakana ye o ye justice ye ka mɔgɔw labɛn la cohésion mɔgɔw ka bɛn kɛlɛ ka ban jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ n'a kɛra Mali bɛ se ka sabati o de kama an ko fura fɔlɔfɔlɔ min kan ka di Mali ma o ye lakanabaliya ka dɔ bɔ a la a filanan refondation Mali kura a bɛ sabati yɔrɔ min na a bɛ base minnu kan o ka se ka sigi thérapie sabanan a y'a dɔn mankan min wulila 2020 ka fanga yɛlɛma a kɛra mun na parce que élection man ɲɛ donc sisan an ko organe unique indépendant des élections jɛkulu dɔ bɛna sigi min bɛna élection organiser bɛɛ bɛ nin ye a ka baara la n'o tɛmɛna an bɛ ko bɛɛ kɛ mankan kana wuli jamana kɔnɔ maliyɛnw gouvernement ni syndicats u ka se ka bɛn mais fɛn dɔ bɛ yen maliyɛnw bi sigi k'a kɔnɔ yuruguyurugu ka kɛlɛ mɔgɔ min ye wari suɲɛ ka l'armée ci ka jamanadenw ka bâtiment k'u feere ka yɔrɔ caman tiɲɛ enquête bɛna kɔ la parce que yuruguyurugu ni o fɛn sugu ninnu o de y'an ka jamana tiɲɛ mɔgɔ min ka so cira aéroport fanfɛla la u ye mɔgɔ caman ka so ci an ko commission nationale d'enquête de bɛna sigi mɔgɔ minnu ka so cira olu ka représentant bɛ sɔrɔ convention in la o conseil islamique mɔgɔw bɛ sɔrɔ a la gouvernement mɔgɔw bɛ sɔrɔ a la mɔgɔ caman bɛ sɔrɔ a la pour que a ka se ka kɛ commission min maliyɛnw dannen don a la pour que an k'a dɔn terrain in dira cogo di jɔn de y'a di jɔn de ye autorisation di ka terrain in jɔ pour que ni mɔgɔw kan ka dédommager fɛn o fɛn n'a kan ka kɛ commission de bɛna proposition kɛ gouvernement na mais an tɛ sɔn tuguni fantanw ka so ka ci dɔ so ma ci so bɛ ci terrain bɛ fɛrɛ mɔgɔ wɛrɛ ma o kɔni banna tant que gouvernement nin bɛ sen ka tila k'a fɔ M5 kɛlɛ la pour que yɛlɛma in ka se ka kɛ pour que an ka se k'an yɛrɛ sɔrɔ yan bi dɔ de y'i ni di dɔ de sara o tuma M5 victime Sikaso Bamako Kayes o fana enquête bɛ sen na pour que kiri kana tigɛ u dayɔrɔ ka se ka suma gouvernement ko pour que an ka jamana ka se ka taa ɲɛ an ka se ka an ka hɔrɔnya sɔrɔ bɛɛ an ka bɔ da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ gouvernement fana a ka tiɲɛ de fɔ maliyɛnw a kana nkalon tigɛ maliyɛnw a kana maliyɛn munumunu ka maliyɛn tromper min bɛ se k'a kɛ a k'a kɛ min tɛ se k'a kɛ fana a k'a fɔ maliyɛnw k'a tɛ se k'a kɛ. an balona k'a fɔ ni tun ye Mali ministre ɲɛmaa ye Dr Choguel Koka la Maïga tuma min n'a bɔra CNT ɲɛkɔrɔ kuma minnu bɛ yen n'o y'a ka kuma kunbaba ye a bɔra ni k'olu dantigɛ a bɛ fɛn min fɔ yarabi minnu fɔli filɛ ala k'o bɛɛ bila sen kan jamana in mago bɛ basigi min na ka se ka jamana basigi ka jamana bila o sira kan n'an bɔra yen an balona k'a fɔ bi misɛnnin n'i y'ale kofɔ jamana kɔnɔ o bɛ mɔgɔ hakili la dingɛ damanda de la k'a dɔn k'a fɔ bi o yɔrɔw la kɔni ko pɔn dɔ bɛ yen
min bɛ n'a kelen bɛ gɛlɛya ni san kɔni tuna ka ban ko jiw cayara dama e ka dɔn ale bɛ tigɛ a bɛ dugu tigɛ ka bɔ yɔrɔ tɔw la an b'a dɔn k'a fɔ kununko e ka dɔn denmisɛnninya ka saba olu bɛɛ lajɛlen tora yɔrɔ in na k'a sababu kɛ ji nalen ji cayalen k'olu bɛ taa maaw tigɛ o kɔni senfɛ denmisɛnninya ka saba ni tora la yaasa ka pɛrɛtigɛ d'a ma Siri Kulubali ɲininkali ta ni ka ɲɛsin an cakɛɲɔgɔn arajo bɛ yen n'o ye arajo Ciporoko ye an b'a dɔn k'a fɔ o baarakɛla dɔ n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Amidu Jarala ni bɛɛ lajɛlen kama ko Dragon fitini a ye sira min sɔrɔ ka di Sidiki ma o filɛ. Ne tɔgɔ ye Amidu Jara Dragon Junior ni sini arajo Ciporoko FM chef de programme. Amidu Jara a ye kunnafoni sɔrɔ ko kununko ko maa 3 tora ji la aw fɛ yen nɔ a ko kɛra cogo di? Kununko maa 3 o tora ji la a kɛra Misini. Kɔmi bɛ Misini ani Jomatɛnɛ commune frontière la. Kɔn yɛrɛ ni a bɛ wele ko Zikudugu kɔn o tora o ji de la kunun nɛgɛ kaɲa 21 waati n'o ye sufɛla ye maa 3 a 3 bɛɛ lajɛlen ye funukɛninw ye kameleni 3 olu de tora ji la a daminɛna kununko sɔgɔmada dimanche boso ye ɲinini kɛ fo kana se wulada ma ni o bɛnna 14 heures waati ma ɲɛ ma se ka da ni maa 3 si kan nka u bololaminɛw olu dɔw kɔni boso bɔra ni u ye boso yɛrɛ ye maaw labila min k'a jira k'a fɔ ko o tɛna se ka ye kunun dimanche ko bi tɛnɛ kɔni k'o bɛna ɲinini min ka o daminɛ ko kura. Maa min yɛrɛ tora ji la cogo di? Kunnafoni sera an ma cogoya min na o de ye k'a fɔ nin kameleni 3 o tun taara foro la u bɔlen kɔ foro la u nana komi tuma dɔw la ji ni a ye yɛlɛnna pɔn in sanfɛ u bɛ maaw dɛmɛ min ka u tigɛ o bɔlen foro la u ye ɲɔgɔn kɔ minɛ k'a fɔ k'u bɛna bada la min kana dɛmɛ don tɛmɛsiramaw ma i n'a fɔ maa minnu ni olu bɛna ni u bɛ siran ji ɲɛ kosɛbɛ o nana o nali de la ni maa 3 u nana se jida la maa fɔlɔ min ni o yɛrɛ kɛra sababu bɛɛ ye o tɛmɛtɔ ale bɛ perekutela pɔn da la ale perekutelen min tugulen b'ale la o y'a essayer ko a bɛ ale minɛ ale fana tɛgɛ y'ale sɔrɔ o y'a sɔrɔ ale fana bɛɛ in t'a la ka ban o fana y'ale tufan sabanan min fana ni o tugulen b'ale kɔ o fana ko ale bɛ nin maa 2 in min ka se ka olu ni lakisi a kɛra o maa 3 bɛɛ lajɛlen taara ɲɔgɔn kɔ ji la. Maa ninnu bɛ deli ka ji tigɛ ni maaw ye ou bien ni tun siɲɛ fɔlɔ de ye ka ji tigɛ ni maaw ye? U bɛ deli ka ji tigɛ ni maaw ye nin t'o siɲɛ fɔlɔ ye dugu yɛrɛ sigibaaw ka fɔ la nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye nin kɔ in yɛrɛ a ka mɔgɔ dun kabi olu bɛ yen olu m'a mɛn u m'a ye nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye kɔ in yɛrɛ ka maaw dun sirako fana o de sɛbɛn a la sabu kɔ in nin y'a siɲɛ 2 ye u bɛ a dilan u bɛɛ n'a ta kɔ in a tɛ ɲɛ sanga ni waati bɛɛ ni samiya kɔni sera nin sigi bɛ tigɛ ka bɔ Mali yɛrɛ la pewu an bɛ to an damana k'a sababu kɛ nin kɔ in an bɛɛ lajɛlen ka se ka an yɛrɛ kɔlɔsi ji la i n'a fɔ an bɛ waati minnu yɛrɛ kɔnɔ sisan ji a kasara dan tɛ an ka se ka an yɛrɛ kɔlɔsi o waati kɔnɔna la yaasa kasara a kana se ka an sɔrɔ cogoya min na. An b'a dɔn k'a fɔ nin tun ye Hamidu Jara nin tun y'ale kan ye a y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ji Ala k'an kisi a kasara ma n'an bɔra yen an b'a dɔn k'a fɔ seli sɔgɔmada fɛ min ye ka dɔn k'a fɔ cɛ min ko k'ale bɛ gɛlɛya ta ka ɲɛsin Mali furancɛla fanga ma ɲɛma ma Asimi Goyita ma n'o kɛra so ye n'ale kɔni minɛna n'a tilala ka yira k'a fɔ k'a fatura o kɔni kumaw cayalen bɛ kosɛbɛ kosɛbɛ sariya tigilamaw kɔni olu ka jateminɛw kɔnɔna na Maître Cheikh Umaru Konare ale b'a ɲɛfɔ an ye baara in kan ka dan yɔrɔ jumɛn de la n'a ma ɲɛ k'a tigi fatura an k'a lamɛn. Ala de farala président kan Goyita parce que cɛ min nana k'a b'a a faga a tun bɛ fɛ ka a kantigɛ de ni kantigɛli yɛrɛ ma sɔrɔ i b'a dɔn yɔrɔ dɔ bɛ kama cɛmancɛ la yan n'i y'o yɔrɔ sɔrɔ dɔrɔn joli tɛ jɔ bilen donc hali ni a évacuera ka taa Faransi walima yɔrɔ wɛrɛ a tun tɛ bɔ a la donc an bɛ nɔgɔya da k'a ye parce que u y'a fɔ k'a tɛgɛ tigɛra ko commando don ko a yɛrɛ ye i débrouiller kosɛbɛ ko in na bon n y'a mɛn ko depuis que cɛ minɛna ko drogue de tun b'a kɔnɔ cɛ kɔnɔ dɔw fana ko en réalité ko fatɔ de ko parce que ko a ka silamɛya nana bonya fo a b'a fɔ bɛɛ ma ko bɛɛ ye kafiri ye dɔw fana ko en réalité depuis ko yana ka sa k'a ye kuma dɔw fɔ donc mɔgɔ tɛ ko dɔn nin ko ninnu na sariya ko enquête mana daminɛ l'enquête est secrète hali procureur bɛ bɔ ka kuma minnu fɔ c'est pour que ka population calmer sinon a man kan k'a fɔ yɛrɛ sariya la ti évolution mɔgɔw bɛ min nɔfɛ an ye karisa lamɛn a ko ta o tɛ se ka fɔ jamana dɛ donc an bɛ don min na i ko bi en réalité mɔgɔ t'a dɔn min bɛ nin dossier in kɔnɔ fo ne maa min ye avocat ye dossier kɔnɔ walima juge yɛrɛ bon mais ne kɔni bɛ min jateminɛ cɛ nana fatu n'i fatura étape dɔ bɛ yen kiiri bi jɔ étape dɔ la kiiri tɛ jɔ n'i fatura par exemple n'o y'a sɔrɔ nin tigi kun ka enquête kɛra fo ka taa se an tɔ tora jugement ale dɔrɔn de nɔ minɛna donc jugement bɛ yen sinikɛnɛ par exemple a fatura bi o jugement tɛ bɔ bilen o jugement ko bannen parce que a sara
mais enquête kɔnɔna na n'a sara nin cogo la i n'a fɔ a sara cogo min na tan enquête bɛ continuer mɔgɔ wɛrɛw kama maa minnu n'a y'a sɔrɔ la olu kɛlen bɛ sɔrɔ k'a dɛmɛ waleya in na mɔgɔ kulu ye fila ye min bɛ se ka mɔgɔ dɛmɛ baara la fɔlɔ kulu u b'a fɔ olu ma ko auteur ye jɔn ye i n'a fɔ ne ni e an bɛ fɛ ka jɛ ka karisa bugɔ e bɔra kɔfɛ dɔrɔn k'a tɛgɛ fila siri a kɔfɛ ne ye bere ta ka to k'a fara kunkolo kun donc an jɛra de k'a kɛ olu bɛ wele ko auteur mais dɛmɛbaga wɛrɛw bɛ yen ni tubabuw b'a fɔ olu ma ko complice o complice fana catégorie ye fila ye catégorie fɔlɔ ye minnu y'i dɛmɛ waleya la directement i n'a fɔ par exemple a tigi ye wari de d'i ma i ka taa président faga walima a ye conseil de d'i ma k'i bɛ taa misiri arranger filanan a sigilen do ye de i ɲɛ bɛ cɛ min na ni duloki bulama b'a la ale de ye président i b'i ɲɛsin ale de ma ka i ɲɛsin mɔgɔ wɛrɛ ma dɛ walima a tigi ye muru yɛrɛ dajiya k'o d'a ma donc a y'a dɛmɛ ka baara in kɛ mais mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen n'o ye complice ye minnu bɔra nin ko in kalama k'a bɛna kɛ mais olu ma sɔn ka foyi fɔ u y'u da de a kan walima cɛ y'a ka nin baara in kɛ a bolila ka t'i dogo yɔrɔ dɔ la o tigiw b'a yɔrɔ dɔn u ma sɔn ka fɛn fɔ faamaw ye donc ninnu enquête bɛ continuer ninnu mɔgɔ ninnu de kama ni mɔgɔ sɔrɔla olu bɛ juger a ka saya kɔfɛ ni mɔgɔ ma sɔrɔ à ce moment enquête bɛ datugu parce que mɔgɔ ma sɔrɔ ka fara cɛ kan cɛ dun sara an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye maître Cheikh Umaru Konare ye hokumu kelen in kɔnɔna na min ye maître Mokhtar Mariko ye ale yɛrɛ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu ka baara ɲɛsinnen bɛ bunadamadenw ka jo sera kɛlɛli ma baara in hokumu kɔnɔna na a b'olu bolo cogo di ale b'o ɲɛfɔ an ye an k'a lamɛn waliya min kɛra tiɲɛ na anw ye waliya nin kɔ an ye waliya nin kɔ ka da mun kan parce que Assimi yɛrɛ sanfɛ au-delà même de Assimi Goïta c'est la première institution de la République du Mali donc dan de tun b'a fɛ ka kari o la donc an bɛ yan an bɛ joko ni sariyako sira fɛ anw ye an bɛ république fana soutenir anw tɛ se k'a to o ko sugu ka to ka kɛ n'an ma an fɛta fɔ a la an y'a kɔn hali sini n'a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛra an b'a kɔn parce que a man kan kamalen min minɛna an barila k'a mɛn ORTM na ko a fatura gouvernement ye communiqué kɛ donc a fɛn a barila bɛɛ lajɛlen na a kɔni barila anw na AMDH la parce que an ma faamuyali sɔrɔ ko in na ni sayako ni a barila ka na toga min na an ko sisan fo ka ɲɛɲinili k'a la ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a dɔn kamalen minɛna bɛɛ lajɛlen ɲɛnɛ mais saya nana togo jumɛn mun de y'a fa donc anw ka to min b'o o yɔrɔ la an bɛ ɲininkali kɛ ka to min sigi mun y'a fa an y'an to la kuma dɔ nana nisɔndiya a fɔra ko autopsie bɛna kɛ a la k'a dɔn su sɛgɛsɛgɛli mun y'a fa mun y'a sɔrɔ donc an kɔni an sigilen bɛ fɔlɔ an bɛ ka autopsie makɔnɔ n'an ye autopsie ye sisan kuma min b'an bolo ka fɔ o kɔfɛ ayiwa an bɛn'o se jamanadenw ma ni ko wɛrɛ de bɔra a la ko autopsie ma ye an k'an ka min fana fɔ an b'o fana fɔ an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye maître Mokhtar Mariko ye yaasa ka ko kɔni ka kunnafoni tɔ kuncɛ min hali bi kiiritigɛlaw ka bolo kan an b'a lɔn k'a fɔ Musa Dirisa Gindo ale yɛrɛ bɛ hakilila da ko senfɛ an ka lamɛn procureur ka baara ye juma ye a y'a mɛn a y'a ye mɔgɔ sera ma a bɛ wuli ka poursuite kɛ n'an b'a fɔ ma opportunité de poursuite o de kama procureur ye sɛbɛn bɔ n'an fɔ ko communiqué k'a fɔ anw bi yan an ɲɛ b'a la an tulo b'a la o kɔrɔ ye juma ye ale ka structure d'enquête ma se k'a sɔrɔ a ma n'ale ɲɛkɔrɔ parce que n'i y'a mɛn ale bi an b'a la a tigi ma se k'a dɔn o ye problème de ye parce que min n'a yera n'a minɛna ni instruction dira polisiw ma ou bien k'a di gendarmerie ma ko ka enquête k'a ka PV dilan tile 3 de dilen don polisiw ma k'o baara kɛ o tile 3 kɔnɔ n'u ma tila a tigi kan ka bila o kɔrɔ ko prévu t'a contre la o ma ye filanan ye juma ye a bɛ minɛ ka taa procureur ɲɛkɔrɔ procureur bɛ a lajɛ n'a ye sariya min sɔsɔ ni sariya dennin don n'a bɛ fɔ an ka fraction deli fitininw don a bɛ se k'a di a ka substitut dɔ ma ou bien o b'a lamɛn k'a placer n'o ma kɛ n'a y'a sɔrɔ fagalijugu don komi a fɔra ko assassinat don attentat à la sécurité de l'état bon maintenant o ye crime de y'anw fɛ yen bon o bɛ di juge d'instruction de ma ni juge d'instruction fana y'i ka baara ye juma ye o ye ka sɛgɛsɛgɛli kɛ o fana ma y'a la o ye 2 ye procureur y'a ka déclaration kɛ a wulila ka t'u ma wa a taar'u ɲini ne tɛ se k'o sɛbɛntiya mais sariya ko min a tagabolo filɛ o b'a yira maliyɛn bɛɛ la k'a fɔ réellement a ma se procureur ma a ma se structure ninnu ma commune kɔnɔ fo tiɲɛ de k'a fɔ ne ye kiiritigɛla de ne k'a fɔ n bɛna kuma mɔgɔ tɔgɔ la n bɛ ka kuma n tɔgɔ la ni an kanna min na an b'o de fɔ parce que ni tiɲɛ nana ka fɔ parce que Mali tɛ se ka jɔ nkalon kan an b'o yɔrɔ la tuguni ko wɛrɛ nana bɔ a la
n'o kɛra saya ye ala ta ye sariya kelen ko ma tuguni article 8 an ka procédure pénale kɔnɔ ko ni mɔgɔ min nin binna k'a to sɛgɛsɛgɛli kɔnɔ o ye sɛgɛsɛgɛli bannen ye o ma parce que a tɛ yen a n'a fɔ ma inculpé ou bien prévenu prescription b'o bin condamnation b'o bin a ka ca transaction bɛɛ b'a la pour que k'a ko ban saya de ye nin ye o kɔrɔ min murutigi min bɛ ka ɲini n'a fɔra ko o fatura procureur ka magɛnni jɔra ye bon maintenant ani mɔgɔ dɔw de minɛna an baloran k'a fɔ ni tun ye Musa Dirisa Gino ni tun ale kan ye ale ye kiritigɛla ye nin bɛɛ lajɛlen kɔrɔ tɛ dɔ ye de ka se ka fasodenw bɔ kunbala baara in kan ka tɛmɛ sira min fɛ an bɛ dugawu kɛ hali bi ni Ginoba dugu ma yarabi ala k'o bɛɛ lajɛlen da kɛnɛ kan n'an bɔra ye an baloran k'a fɔ alisilamɛw kɛrɛnkɛrɛnnenya ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ diinɛw olu fɛɛrɛ fɛsɛli ma olu n'i ka dɔn k'a fɔ alisilamɛdinɛ ma ɲɛmaw ka ɲɛfɔli bulonba min bɛ yen n'o ye Haut Conseil Islamique du Mali ye u tun bɛ lajɛrɛ la ministre tun bɛ yen ko sariya kɛrɛnkɛrɛnlen kan ka ta diinɛ ɲɛmaw ka se k'u tɔgɔtɔ ka se ka dɔn bi u bɛ baara min na ka dili kura don a ko kɔnɛ na fara ɲɔgɔn in kɔnɛ na min ye Haut Conseil Islamique du Mali ɲɛmaaba ye Seku Usumani Maradana Haidara ale ma kɛ nisɔndiya dogo waleya in sen fɛ a ye kuma min fɔ o filɛ. Sati bɛ se ka sɔrɔ diinɛ ɲɛmɔgɔw ye cogo min na kumaw yɛlɛla ka taa ye solution dɔw bɛ yen minnu ka ala ko n b'a f'i ye a tɛ ci kosɛbɛ mais ala ye n seere ye ne yɛrɛ tun bɛ mɔbili kɔnɔ n balimakɛ dɔ kun a bɛ kɛnɛ yɛrɛ ka alisali kɔnɔ yan a nana se fe de ma jaramu ni motobaw jɔlen don ka fe turunɛba dɔ don ne b'a ka mɔbili kɔnɔ o jamana dɔ la a ye fe jeni jaramu ninnu ye motoba ta k'an bɛn ka taa minɛ ala tulo b'a la jaramu ninnu y'a minɛ dɔrɔn ko a ka pièce di a ko non je suis avec le grand imam du Mali u ye ne filɛ mais jaramu kɛ yɛlɛmɛna de ka na ne ka face la ko fo n ka dugawu k'a ye ala y'a seere bon olu fɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen n'i ye alimami ye ou bien diinɛ ɲɛmɔgɔ ye carte dɔ de b'i n'i y'a yira jamadegun yɔrɔ o yɔrɔ la sira bɛ d'i ma i ka t'i ka baara kɛ ni dɔgɔtɔrɔso don i t'i jɔ aran na fɛn o fɛn don i bɛ carte bɔ dɔrɔn a ti e sigi aran na mais an fɛ yan o ti yan mais ka sɔrɔ a kan ka kɛ hali ni ala ko tɛ parce que mɔgɔ caman mago t'a la u ti fɛ k'a kuma yɛrɛ mɛn mais u k'u kɔlɔsi parce que mɔgɔ caman y'a ka halalaya sɔrɔ alimamiw de fɛ ani karamɔgɔw olu de ye furu in siri pour que i ka se k'i disi gosi olu man ka kɛ kɔfɛmɔgɔ ye o kɔ tɛmɛnen kɔ i ka su mana sa olu de bɛ wele tɔgɔ min dar'i la diinɛ ɲɛmɔgɔw de don a kɛra kerecɛn ɲɛmɔgɔ ye a kɛra silamɛ ɲɛmɔgɔ ye olu de y'i tɔgɔ da o la silamɛ ɲɛmɔgɔya walima diinɛ ɲɛmɔgɔya jamana kɔnɔ jamana min ye 95% musulman ye o man ka kɛ ko ye ko o bɛ dɛsɛ ka kɛ anw y'a kɛlɛ kɛ ne wulila k'an jɔ ka faamaw taama su fɛ tile fɛ silamɛ ɲɛmɔgɔw ka se ka fɛn dɔ k'u ye u ka lafiya jamana kɔnɔ ne m'a fɔ ka kalo sara d'u ma mais vraiment fɛn dɔ ka y'u bolo mɔbili kɔrɔnin bɛ alimami bolo dɔ de ɲɛna k'a d'a ma papier bɛɛ tɛ se ka dafa bon ni polisiw y'a fiyɛ alimami taatɔ don seli sera ka ban taa mɔgɔw seli u b'a minɛ a tɛ se ka taa ni an taara ten c'est pas bon alimamiw ka kan ni fɛn dɔ ye diɲɛ n'a y'a yanni lahara cɛ mais faama dɔ bɛ yen ala y'i seere a ye layidu de di ne ma a ko Haidara n b'a kɛ mais a y'a lajɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔw ka taa an k'a lajɛ n'an b'olu ka kuran mais ala y'i seere papier in bɔra silamɛw ka minisiri de dara n'a papier Mali b'a kalama papier yɛrɛ ma taa yɔrɔ si maa 100 yirika de kɛra page kan hali t'a dɔw kalama ko u bɛ Mali yɛrɛ lajago ko diinɛ ɲɛmɔgɔw don walima alima ni ko kɛra a yɛrɛ silamɛ tɔw ma se k'a ka ko organiser o ye makari ko ye a dabila la mais ne y'a ɲini IBK fɛ kɛnɛ ka bɛɛ ɲɛna k'a fɔ a k'a lajɛ alimamiw carte dɔ ka d'u ma u ka bɔ tan u ka se k'u ka tasarufatiw kɛ hɛrɛ la IBK ye premier ministre wele k'a ko kalifa ma mais min ka di ala ye a b'o de mais min bɛ yen min ka bon a bɛɛ ye n'a sera ka kɛ a bɛna silamɛya kɔrɔta a bɛna silamɛw bonya jamana in kɔnɔ mais problème min b'an bolo mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ mais ala t'i nɛgɛ dɛ anw de ko an ye diinɛ ɲɛmɔgɔ ye fɛn min fɔlɔ bɛ wajibiya anw kan hali n'a man d'an ye k'a kɛ diyagoya la o de ye ala ka kuma ye kuranɛ kɔnɔ silamɛw a ye ɲɔgɔn minɛ ala ka juguba kelen a kana fara a yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn bi diɲɛ kɔnɔ sebatigiw olu ka dugawu bɛɛ ye silamɛw kana bɛn n'an bɛnna walahi faamaw t'a fɔ an mago bɛ mun na an mago bɛ min na an b'a fɔ u b'a kɛ ayi wulibali don Mali bɛɛ ye anw de ye mais anw bɛ se ka to dugu ma cogo di mais ala b'an to dugu ma n'an yɛrɛ y'an to dugu ma. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Seku Usumani Maradana Haidara ale kan ye kɛnɛ kan
o kɔfɛ diinɛ ministre n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Mohamed Konena ale tun bɛ kɛnɛ kan ale yɛrɛ kuma min fɔ o filɛ. Mbade alisimɛw Mali silamɛw le filɛ nin ye awa Mali silamɛya tiɲɛ de filɛ nin ye e bɛ min mɛn kɔ kan réseau ra o tɛ Mali silamɛya ye wallahi n b'a fɔ Ala bɛ n dusukun kɔnɔ wallahi nafiya kelen tɛ n dusukun na billahi Mali silamɛw bɛ n nɔ n bɛ min fɔ aw ɲɛna n bɛ ka tiɲɛ de fɔ aw ɲɛna Mali diinɛmɔgɔw wallahi o hinɛ bɛ ɲɔgɔn na mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen ne bɛ Sikaso k'a saba sigi nin filɛ nin ye a bɛ n facɛ lɔ Alhaji Umaru Kɔnɛ a mɔgɔ bɛ kuma k'a kun su n tɛ dɛ an facɛ y'a ɲa Sikaso le a y'a ɲa Sikaso silamɛya ye an ma jɛn n'a ye karisa ye karisa ta ye o tɛ ne fɛ ne n kɛ ta n tɛ ta n ye Ala ta le n ye diinɛ ta le o kosɔn silamɛw ni mɔgɔ min ye aw filɛ a sigilen wallahi a tigi bɛ kasi Haut Conseil président a Cheikh Cherif Ousmane Wadane Haidara a ka vice président Kɔntaw Cheikh Mohamed Traoré Sufi Bilal nu Cheikh Sangare nu wallahi gundo na ne ministre le awɔ ne ma ministre sɔrɔ kalan sababu la wallahi ma sɔrɔ n ka cɛya sababu la aw ka fara ɲɔgɔn kan ka ne ta ka ne bila ministre aw de y'a kɛ ne tun tɛ se k'a sɔrɔ cogo si la ni aw kuma fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ est-ce que ne kan ka bila o yɔrɔ la ko ne ka mɔgɔ ka ɲɛna kuma fɔ o ɲɛnɛ k'a fɔ ne ka taa n yɛrɛ jeni Ala mɔgɔ kama wallahi n t'a kɛ mais n bɛ min lɔn mɔgɔ min bɛ silamɛw senkɔrɔ Ala k'o malo dabara de bɛ kuma mɛ dusukun Ala ɲɛ baara wallahi n kun kɔrɔta bɛ ni aw ye o kosɔn waati mana ye k'a fɔ ko jɛn ko n dɔ bɛ kɛra ko n dɔ bɛna jɛngɛ ne bɛ sigi n ka bureau kɔnɔ ne bɛ kasi n b'a ɲini Ala fɛ ko Ala kana ne kɛ faden sago ye parce que munna a bɛ ne kun na ne le kan k'a bɛɛ kungo ta Ala ɲɛna lahalon kelen n ka kaburu kɔnɔ e m'a ye o ko ne tɛ discours politique kɛ silamɛya ni politique kɛra ka fɛn gérer ka ɲa o ye silamɛya ye o mais ni politique kɛra ka fɛn dɔ fɔ sanfɛ min tɛ dugu ma n t'o fɔ n t'o kɛ n'o discours nege bɛ mɔgɔ min na i bɛ ko wɛrɛ ɲɛɲini kuma caman fɔra dɛ k'a sɔrɔ ne ma kɛ ministre ye fɔlɔ an ye dogo caman kɛ premier ministre kan ani Serifukɛ Ousmane Wadane Haidara silamɛw an ka ko défaut ye an yɛrɛ ye c'est pourquoi ministre nin yɔrɔ a kana sɔn k'a di mɔgɔ ma mɔgɔ min bɛ yen ni silamɛya yɛrɛ min tɛ a dusukun na ka se yɔrɔ dɔ ma n'o tɛ a bɛ sin ka tigɛ silamɛw na pewu parce que munna ko dɔw bɛ yen silamɛw b'a ɲini fangaw y'a kɛ tan u bɔra k'a kɛ tan an bɛ ka jɛn n'o ye cogo di anw tɛ fɛn kɛ an ka jamana kɔnɔ tiɲɛ don wallahi aw de ni fɛn bɛɛ ka kan mais min bɛ dugu ma i b'a lɔ aw kana ɲɔgɔn kɔrɔ cɛ faamaw fɛ ne yɛrɛ bɛ faamana bi mais faamaw tɛ an fɛ waati min na a y'a mɛn k'a fɔ ko fɛn dɔ kun bila gouvernement ka tabali sanfɛ o kɔnɔna na waati min na ne bɛ ka n disi wa ministre tɔw fɛ n tɛ jɛn n'a ye n b'a kɛ tan monsieur le ministre e yɛrɛ bɛ nin fɔra tan n bɛ tiɲɛ de fɔra wallahi e bɛ bɔ ko fɛ a ko dimi bɛ minɛ wallahi silamɛw bɛ min fɔ a ɲɛnɛ a ye ɲɔgɔn minɛ o le ka ɲi depuis don min na ne kɛra ministre ye tile 3 an ye conseil des ministres fɔlɔ kɛ alimamuw ka carte de priorité ne le fɔlɔ nana n'a ye k'a bila tabali sanfɛ en tant que ministre n ye gɛlɛya min sɔrɔla Ala ka ne ni aw sara gɛlɛyara n tɛ mɔgɔ min bɛ kuma sanfɛ o n b'a kɛ duguma na de ne b'a ɲini de panparapa gɛnma na mais kuma bɛɛ balina ko dɔ de bɛ taa bɔ n senkɔrɔ ko dɔ la wallahi a cɛ man ɲi silamɛya lebutɔ a b'an bɛɛ lebu alimamiya papier furusiri papier n'i ye n da don o la baara bɛ ɲini k'an faga mais sans résultat dɔw yɛrɛ bɛ sigi ministre yɛrɛ bon an tɛ k'a nɔ ye fɔlɔ dɛ parce que en réalité dɔw fana bɛ yen silamɛw cɛla o fɛ ministre ma sigi kalo kalo fo i ka to ka 20,000 20,40 fɛnw di papa a tɛ n bolo bilayi n tɛ mɔgɔ ɲɛfilɛ o la o a tɛ n bolo n sigira aw fɛ k'u ka baara kɛ diinɛ le kɔnɔna na awa ne b'o sɛmɛ de kɔnɔ ka diinɛ baara kɛ diinɛ kɔnɔ ka diinɛ kun kɔrɔta an b'a lɔn k'a fɔ ni tun bɛ tali kɛ ministre Konela a y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ Ala k'an ka jamana ka hakili ɲuman ma basigi lafiya ka se k'o sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye Orange Mali kɛrɛnkɛrɛnnenya a baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ Amar Ser k'a dɔn k'a fɔ ni Orange Money kɛlen bɛ bi gɛlɛya tɛlen bɛ ka ɲɛsin minnu ma k'u bɛna taa baarabila la u ye ɲɛfɔli kɛ kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ kunungo u y'a yira k'a fɔ n'u ka laɲini ma sabati sini olu bɛna taa baarabila la tile 3 baarabila k'a sɔrɔ kɛ bi k'u ka tɔnɔ kɔni u tɛ ka foyi sɔrɔ baara in na an bɛ dugawu de kɛ a fɔra cogo min na Ala k'a bila bɛnɲɔgɔnya o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na Mohamed Sabakɛ mun b'e bolo an karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na an bɛ taa Armɛnikaw fɛ yen kunnafoni bɔra n'a ye fɛn min Armɛni jamana ale ni Azerbaïdjan ko gɛlɛyaba kɔni b'u ni ɲɔgɔn cɛ nin waati na fɔ cogo wɛrɛ la k'u ye masara ka sɔ ka taa la dɔ fana tɛmɛnen na k'o kɛra sababu ka se ka Armɛni jamanaden 3 kɛlɛkɛcɛ 3 ko olu tora sisi la Armɛni ministre ɲɛmɔgɔ ale bɔra ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ k'ale kana wele bila ka ɲɛsin fɛn min Rusilakaw ma u ka se kana dɛmɛ dɔ olu ye n'an bɔra an bɛ taa Japɔnkaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ye faransikadi dɔ ye n'ale tɔgɔ ko Tifana Veron musolaka don
ko ɲinaya san 3 ale tunna japonkaw fɛ ko alisa taama bɔ sisi ma bɔ ko de kama ko a somɔgɔw a balimaw n'a teresira k'u bɛ wulikajɔ la fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka ɲini japonkaw fɛ u ka se ka wulikajɔ kɛ walasa ni dibidibi min ko la a ka se ka da ɲɛnama cogo min na n'an bɔra an bɛna nizɛrikaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ fɛn bɛ dagaba wuli kɔnɔ ko n'o bɛ nizɛri forobaca kɛbagaw n'o ye fonctionnaire public ye ko dagaba wuli kɔni bɛ nin waati na dɛ miliyari 8 ko o kɔni tunnen don ko taafansi ma ye o la ko wa ko kɛlɛkɛcɛw ka dagayɔrɔ la n'o ye secteur de la défense ko fɛn min ye sefa wari miliyari 32 ye k'o bɛɛ lajɛlen ɲɛma tunnen don ko wulikajɔ kɔni bɛ sen na ko kabini araba don juillet kalo tile 28 k'u kɔni sera ka maa dɔw kɔni minɛ ka u kɛ kaso la de n'an bɔra yen an bɛna faransikan fɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ coronavirus bana kɔni ko a kɔni bɛ ka yakubaya kosɛbɛ dɛ ko wa ko zen ta kɔni ko a bɛ denmisɛnnin kuntan de k'a minɛ san 10 ka taa bila san 39 la ko a kɔni bɛ ka yɛlɛma olu fɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen la an karamɔgɔ halisa an bɛ taa darimanikaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min ye fagalijugu min kɛ ka ɲɛsin musow ma ko o bɛ ka juguya kosɛbɛ dɛ ko san 2029 na ko muso 102 ko minnu kɔni bɔnna ninnu na u cɛw fɛ walima u cɛkɔrɔ fɛ ko kɔni cayara kosɛbɛ ko nka ko fɛn min ye darimani ale minisiri ɲɛmɔgɔ ye minisiri min n'ale ɲɛsin bɛ kɔnɔna ko ma o y'a yira k'a fɔ ko fɛɛrɛbaw bɛna tigɛ walasa ni banajugu in a bɛ se ka furakɛ cogo min na ka bɔ olu fɛ yen an ye min sɔrɔ kɔngɔ kunnafoni na ala kumaba dɔ tun ye nin ye an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ala k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ k'a bila bɛnɲɔgɔnya o minɛ kɔnɔ la ni ala sɔnna ma ka foli ni tani ta ka ɲɛsin bi maliden cɛman ni musoba denmisɛn ni mabakɔrɔ Mali kɔnɔ ana kɔ kan an balima minnu bɛ yen bi n'u ka dugu minɛnen bɛ n'u dɛsɛlen bɛ ka sigi u ka dugu la bi ka sɔrɔ ka marifatigiw ye ni wele bilalen bɛ ka dɛsɛ e ka dɔ jaabili ti ka ta ka ɲɛ suma an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ko an n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ dusukun ni hakilila bɛɛ la ala k'an ka jamana kolosuma ka Mali bila basigi minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a la ka fɔ n'i ma don dɔ sɔgɔmada to yen don dɔ wuladatigi ɲɛna min ye bi an bɛ sangabuda la an yɛrɛ furumuso kɛrɛnniyana an mɔmuso n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Sitan Dawu kɛrɛnniyana Kurumari dugu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Escadis Mɛnɛkura a bɛ Jabali fɛ kunungo Masa Ramani ka wele sirale ma Sitan Dawu a fatura ka sito sanji 70 ani sanji 2 la a janajaw bɛɛ lajɛlen kɛra kunungo a denkɛ Lamin nɔ Sogoba o ka denbaya la Escadis Mɛnɛkura a k'a bɛ foli ta ka ɲɛsin bɛɛ ma a n'a jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan kɛrɛnniyana Elhaji Segagu u k'u bɛ foli ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma maa maa bɔra ni kan'u dɛmɛ janaja in baara la ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an ka kɔɲɔmuso tun don o b'a yira k'a fɔ bi ni ala sɔnna ma min y'an ka muso dɔ ye ale y'an janfa ka ban k'a kɛra maa si kelen ko fɔ ye an bɛ dugawu kɛ ala ka barabara nɔgɔya ye ka kɔtɔ nɔgɔya an yɛrɛ ye a y'an ka kiti minɛ ala ko nɔgɔya n'a bɛ taa jɛma ala ko nɔgɔya ala k'an kelen n'a bɛɛ lajɛlen ɲɛ ni k'an ta don kɔnɔ